ngata dovari ebo dieta yetuguni andana to de la saka me ola ibaro ka foko bi moribo ka jaray yirma jo police ale ranga mawlu somi ga jakana ka brigade maw ulde fana wira ka sa kulu fana mago be barala fala nalo may nduguru ko una na foko police so ko ran saka politiku ni ale nyina ko munu ye be fa ka bara yini asra be police so kono ka ba o bara kara chugo mana tlaka dadola niye ando ngai so ma dayna ka bela jele fo ka bela jele wala mando jani aw sogoleno ale de la ya saka saka ka kibaro ulu soro tlenia ani ladriya konnana ambe folili tanni taganya si an kanubaw an lafasabaw mamunu be an sugandi dongo do ka saka kibaro ya soro falai lui Pierre Sidibe alaka hinala ale ko min ye Bamako sigibaw kule Bamako bonyali saraka bo falai nga marabaw kulu masabati saraka bo ni wati na amita sale ngura kulu jula na kadi afo min ye men kura sugu amito konnana na kadi ye falai afo dosulu Traoré togola sugu yi ale tariku la a yira k'a fɔ a tɔgɔ kɔni darala Dosolo Traoré la nka jagokɛyɔrɔ min don a n'a tɔgɔ bi ɲɔgɔn na sabula a fana bonyana kin kɛrɛfɛ n'o ye Mɛnɛkɔrɔkaw ka kin ye o bonyacogo o waati y'a sɔrɔ Bamakɔ kinw man ca kosɛbɛ fala ye an ka maakɔrɔw ko an ma a yɔrɔ kun ye dugu kɔkanna de ye pewu min ye ka se ka dugu yɛrɛ camancɛ la lafiya u ye maa dɔw ta k'a fɔ ko aw kana aw sigi yan yaasa an ka tɛmɛnu n'an ka taaliw bɛ nɔgɔya cogo min na kabini nansaraw tilela fala ye o de la a tɔgɔ yɛrɛ kɛra ko Suguninkura Mɛnɛkura Suguni o de nana bonya bi ka kɛ Dosolo Traoré Mali kɛlen k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta fala ye sugu in i miiri ti fɛn o fɛn na o bɛɛ lajɛlen bɛ a la kulu kɛrɛfɛla wo kulu sanfɛla wo kulu dugumana wo feerelifɛnw wo karajogow wo nɛgɛbaaralaw wo fala nin bɛɛ lajɛlen bɛ Dosolo Traoré tɔgɔla sugu in kɔnɔna na sugu in layidu taara siɲɛ caman ko a bɛna na dilan a bɛna na labɛn a baaraw bɛna na sabati o layidu taara siɲɛ caman sugu maaw ye sugutigiw ani sugu baarakɛlaw yɛrɛ hakilila tigɛra kuma caman ko zen a na kɛ sababa ye fala ye kasara min kɛra kununko su o tɛ Salenkura sugu o t'a jeniko fɔlɔ ye o t'a kasara fɔlɔ ye Bamakokaw ko san 2020 san 1986 san fala ye ko camion dɔ fana delila ka sira bila ka taa jigi Salenkura feerelikɛyɔrɔ nafɛn feereyɔrɔ la fala ye ko ma bɔ foyi fɛ o don fana o kɔfɛ sugu in tilara ka jeni kɔni tɛ o nka kunun ta in u ko k'u famana k'o ɲɔgɔnna ye sugu in a sigilen do yɔrɔ min na fala ye n y'a min f'i ɲɛna o don ko n bɛ segin o kan dɛ k'an ti sigi ten banki ti dayɛlɛ ten sugu tɛ sigi ten hali du ti jɔ ten fala ye n'i ye Bamakɔ sigiyɔrɔw lajɛ fala ye maaw b'a fɔ ko mɔgɔw nɔrɔlen do Bagadaji da kɛnɛba in na fala ye taa Bagadajikaw ɲininka kun min na u nɔrɔlen do a la u b'aw f'i ye Bamakɔ suguba Turelakaw ɲininka u b'a f'i ɲɛna kun min na mɔgɔw nɔrɔlen do a la fala ye hali de Bamako ka taa se an yɛrɛ ka yan sugu ma n'o ye Banankabugu sugu ye fala ye a bɛɛ lajɛlen sigira maaw de fɛ maa minnu hakili to fɛn caman na i bɛ sigi la i ɲɛ bɛ dɔw la i ɲɛ tɛ dɔw la dɔw b'i kɛrɛfɛ i k'i hakili to i yɛrɛ la fala ye ce sont des histoires o de y'an mago sa ko bɛ kɛ a taara kun min kama maa minnu y'a dilan a y'a hakili to olu ka fɔtaw n'u ka kɛtaw la a k'olu fana matarafa o fana ka fisa sigi fana na fala ye bɛɛ tɛ ko bɛɛ dɛ ko bɛɛ tɛ se ka kɛ gansan ye dɛ Salenkura kuluju fala ye sugu in donda bɔda a lasɔrɔli degun dan don hali ni k'i bɛ taa bɔ maa ye sugu in kɔnɔ walima k'i bɛ taa sanni kɛ n'i ma farati i laban i t'a tigi ye joona walima i yɛrɛ bɛ nisɔngoya i bɛ segin kuma tɛ a sibiri donyaw fɛ ani nin sunkalo ɲɛkɔrɔla in na minɛn min bɛ yen bi minɛn sugu bɛɛ bɛ yen fala ye o la sugu yɛrɛ fɛɛrɛw n'a sigicogo hukumu kɔnɔna na Bamakokaw kun kan k'a dɔn kabi bi tɛ
ko layidu mun tara Dosolo Traoré tɔgɔla sugu in n'o ye Mɛnɛkura sugunikura ye a kun kan ka falen a mɛnna yaasa maaw ka se ka tɛmɛ min ye kwa feerelaw nafɛn feerelaw tulu feerelaw tiga feerelaw woso feerelaw logo feerelaw ɲɔ feerelaw malo feerelaw min ye nɛgɛ kondilannaw ye baara wɛrɛ min bɛ k'a kɛrɛfɛ fala nin bɛɛ de kun kan ka calatigɛ ka kɛnɛ bɔ k'a fɛrɛ k'a bila yanni bi cɛ nka mun kɛra kununko sufɛ nɛgɛ kanɲɛ fu waati fala ye an ka denmisɛnnin dɔ bɛ yen Segu don a bɛ bɔ Buwajɛ Barawuli mara la ale de y'an wele k'ale ka bitigi kɔni kɔnɔminɛn bɛɛ kɛra bugurijɛ ne ko n k'a kɛra cogo di a ye ja kunfɔlɔw ci ma a ko a bɛ yɔrɔ min na bi fala ye ala farala kan sabula ale ka minɛnw kun kan ka don yan bi n'o ye sunkalo minɛnw ye olu ma butigi kɔnɔna sɔrɔ minɛn minnu tun bɛ yen ani mɔgɔw ka mara minnu tun bɛ yen sabula dɔw fana bɛ yen sigiyɔrɔ tɛ olu bolo sugu kɔnɔ fiyewu olu bɛ balo mɔgɔw de la u bɛ dɔ bila e fɛ u bɛ dɔ bila karisa fɛ olu fana b'u dahirimɛ ɲini ten cogo la sugu kɔnɔna na o de jɔrɔ b'a la bi nka a yɛrɛ ta a limana n'o la nka komi bɛɛ ɲɛ b'a ko la e yɛrɛ de bolo bɛ n'i ka minɛn bila ale ka butigi kɔnɔ bitigi yɛrɛ filɛ nin ye e yɛrɛ ɲɛ b'a la ale ta o e ta o wali ta o a bɛɛ lajɛlen taara fala ye Bamakɔkura sugunikura k'a daminɛ kununko su la ka n'a bila bi sɔgɔmada in na la tiɲɛniba o de donna sugunikura kɔnɔna na min ye tasuma balala ka mɛnɛ sugu kɛrɛfɛ bolo fɛ sabula n'i ye sugu in yɛrɛ ta k'a lajɛ fala ye a sigilen don k'i ɲɛsin Mɛnɛkura ma o de y'a kɛ Mɛnɛkura suguni ye a kɛrɛ o bɛ bɛn hippodrome ma n'u b'a fɔ ma ko miliyɔnkin a kɔ donnen don yɔrɔ min ma o ye kuluju ye fan dɔ in fɛ min ye omnisport ale bɛ yen goudron de bɛ a n'o ni ɲɔgɔn cɛ fan min yɛrɛ bɛ yen bi ni o ye degunba sɔrɔ dɛ feerelikɛlabatigiw yɛrɛ ka yɔrɔ de don fala ye k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ fu tɛmɛnen miniti 30 la fo kana se dugujɛda ma min ye sapeur pompier ye olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ dugudenw fana bɔra ka na Mɛnɛkurakaw ka fo hippodromekaw ka fo denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u ye cɛsiri kɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ u bɛɛ lajɛlen ka fo fala ye ala barika la f'an bɛ yɔrɔ min na nin waati in na an b'a mɛn ko maa ni tora tasuma in senfɛ wulikajɔ bɛ senna ka tila ka kimɛli kɛ sabula sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛla nka mun nana ni nin ye sugu sigicogo sugu labɛnbaliya sugu yɛrɛ kan ka yɛlɛma minnu kɛ yɛlɛmaba minnu layiduba minnu tara n'o ma se ka sigi sen kan minɛn minnu bilalen don sugu in kɔnɔ ani sugu in yɛrɛ kɛcogo fala ye maa mana don i tɛ se ka bɔ i tɛ se ka munumunu hali sapeur pompier yɛrɛ ka se ka baara sɔrɔ ka sera ka taa ji dɔ yɔrɔ dɔw la a ma nɔgɔya min ye Salenkura kuluju suguni ye fala ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nka bi kɛlɛ mun kan ka kɛ kuran don cogo sugu kɔnɔ k'o sigi sen kelen kan kɛnɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ ni ji bɛ se ka ta o la k'olu sigi sen kelen kan feerefɛntigiw k'olu bɔ ɲɔgɔn na ka guwaw fɛrɛ sugu in bilama fala ye a kan ka ci k'a dilan kura ye ka sigiyɔrɔ dɔ ɲini maaw ye fɔlɔ yanni baaraw bɛɛ lajɛlen ka ban sabula mun na nin jateminɛ fala ye nin ye miliyɔn miliyari joli de taalen tasuma na tancogo la a ka jugu sɔrɔ ma dɛ a kɔlɔlɔ fɔlɔ a bɛ na ni baarakɛbaliya ye filanan dutigi minnu ka guwaw olu ka fɛnw sirilen don a la a bɛ na n'olu ka degun ye maa minnu bɛ yen n'olu ka fɛn bɛɛ lajɛlen sirilen don nin ko in na n'u bɛ taa bɔ dugu mana jɛ n bɛ taa sugu la fala ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ kamana gan na nin waati in na donc yaasa aw bɛɛ ka lafiya aw bɛ sɔn nin sugu in ka datugu a ka dilan a ka ɲɛ a ka kɛ sugu ye n'i donna aw yɛrɛ bɛ lafiya maa wɛrɛw bɛ lafiya n'o tɛ n'a sogolola ɲɔgɔn kan tuguni k'a maamu a bɛ gɛlɛya a degun ɲɔgɔnna wɛrɛ ka na sabula nin nana fɔlɔ dɔwɛrɛ delila ka kɛ dɔwɛrɛ fana filɛ nin tuguni a bɛna na kɛ o de ye Salenkura kuluju sugu in kelen tɛ fala ye sugu caman bɛ Bamakɔ jitayɔrɔ t'u la tɛmɛyɔrɔ t'u la kɛnɛ tɛ min fɛrɛlen kuranw baratulen don ɲɔgɔn na fɛn bɛɛ lajɛlen ɲagaminen feerefɛn sugu bɛɛ bɛ ɲagami dɔw ko k'ale ta ye kɛnkayiri ye nka n'i taara i bɛ sɛfan sɔrɔ a fɛ yen i bɛ sɛw sɔrɔ a fɛ yen i bɛ boisson sɔrɔ ale fɛ yen nka ale ta ye kɛnkayiri ye dɔw ko k'ale ta ye charbon feereyɔrɔ ye dɔw ko t'ale ta ye malo feereyɔrɔ ye o bɛ pomme de terre feere o bɛ woso feere o bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen feere n'an ma ninnu lajɛ k'u bɔ ɲɔgɔn na o yɛrɛ dɔrɔn ye gɛlɛya ye fɔlɔ sugu yɛrɛ kɔnɔ sɛbɛn min b'i bolo papiye min b'i bolo i sigikan ye min ye
ɲɛmaa minnu fana ɲɛ bɛ sugu in na Falaye u ka lakɔlɔsili bonya hali bi sugu jeni ma ye dɛ an tɛna taa o baabu kan bi ni kɔni ye an ka welewelemada ye ka ɲɛsin Bamakɔ sugu la kɔlɔsibaw ma ka ɲɛsin Bamakɔ ɲɛmaaw ma ka ɲɛsin marakɛbaw ma ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma Falaye ka ɲɛsin sugu kɔnɔmɔgɔw yɛrɛ ma fɔlɔ sabula ni k'i bɛ taa maga maa maa ka sugu la ko k'a falen u bɛ mun f'i ɲɛna n'u y'a dilan anw t'an sigiyɔrɔ sɔrɔ n'u y'a yɛlɛma anw tɛna se ka na tuguni u bɛna n'a di maa wɛrɛw ma o fana ka jate minɛ n'o tɛ sugu ninnu u ka kɔrɔ na anw ye ko fɛn ka kɔrɔ ni fɛn ye nka n'u ma falen yɔrɔ bɛ yɔrɔ la i b'i si kɛ i tɛ se ka don olu kɔnɔna na n'i t'a dugulen ye dɛ sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye ka di minisiri Musa Galabu ma sabula ale ye jagokɛlaw ka minisiri ye ko Salenkura Kuluju maaw bɛ kasi la Falaye Salenkura Kuluju tasuma ye tiɲɛni kɛ Salenkura Kuluju a ka falen a ka yɛlɛma a ka dilan ka ɲɛ sugu tɔw bɛ cogo min na diɲɛ fan dɔw la u k'olu hakɛ kɛ Falaye e k'a lajɛ kɛ n'i taara an ka dafɛ jamana fɛn fɛn la suguw bɛ datugu waati b'u la dayɛlɛ waati b'u la don dɔ bɛ yan fo maa si tɛna sugu la nka o tɛ se ka k'anw fɛ yan n'i ko bi ko ntɛnɛn karidon ko maa si kana se suguba kɔnɔna na u b'a fɔ k'i k'u ka nasɔngɔ ɲini ka d'u ma o fana ti ɲɛ baara bɛ n'a kɛcogo don parce que waati dɔ la fana sugu ninnu fana kan ka labila mɔgɔw kan ka se k'u furan cogo min fo sugutigiw ka sɔn olu kow de ma Falaye u k'a dɔn k'a fɔ bi n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ Bamakɔ kun ye suguninkura ye o kun mɔgɔ man ca bi Bamakɔ kɛra dugu belebele de ye maa hakɛ min b'a kɔnɔ maa si t'a da dɔn wa n'a fɔra ko ka sugu ninnu to tancogo la a don dɔ la kɔlɔlɔlama don dɛ Ala k'a n'a cɛ janya Falaye bi sɔgɔma in na gɔngɔn mugu dulonlen don Bamakɔ fan caman fɛ min ye yeli ale dɔgɔyalen don an ye météo maaw ɲininka u ko k'u tun ye a laseliw kɛ ko yaasa mɔgɔw k'a faamuya nka u bɛ min fɔ o ye k'a fɔ an ka marabolo caman de don Falaye waati falen kɔlɔlɔ dɔ don wa min ye bi ni sini yeli min nana gɛlɛya kosɛbɛ wa fo tile ka bɔ de a bɛ sɔrɔ ka jigin dɔɔni dɔɔni nka o la sa denmisɛnw ko k'olu lakɔlɔsi kosɛbɛ ani maakɔrɔw kuma tɛ nin waati in na tile min bɛna na bɔ u k'u hakili to maakɔrɔw ni denmisɛnw na ka ji d'u ma yaasa u bɛ se ka ji min k'u fa cogo min ani denmisɛnninw fana ka tulo ɲini ni situlu b'i bolo i k'o k'u nun kɔnɔ sabula gɔngɔn min filɛ nin ye a bɛ maa bana Falaye anw nazew dun olu ko maakɔrɔw ni denmisɛnw anw baliku olu bɛ se ka gɔngɔn ko wa ou bien olu de ta ou bien denmisɛnw ni maakɔrɔw de ta ka gɛlɛ a la ayiwa en tout cas mun kɔni fɔra an ye o ye nin ye Bamakɔ kɔni bilama bɛ tan nin waati in na fɔlɔ n'a jiginna fana n'Ala sɔnna a ma an na tila ka o jaw yira a la wuladafɛla la k'a fɔ sa ko mɔgɔw k'u hakili to denmisɛnw na kuma tɛ kalanta bɛ yen u k'u kunkolow datugu ka ɲɛ min ye gɔngɔn kana don tulo ni nun na tulo n'u b'u bolo ko u nun kɔnɔnaw la nin waati ni tile fila in kɔnɔna na ani fana k'u ka ji mini ko k'o fana jateminɛ yaasa u fari bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min na ka labɔli kɛ wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ belebeleba kɛ Buguni mara la Falaye Bamancɔre ni ka wale kɛbaw kun taara jan belebele dɔ da tuguni an ka mɔbili nataw ɲɛ nka armée ale sɔmi janyana ka jigin tu kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen kɔkari wulikajɔ in kɔni y'a to sa maa caman olu yɛrɛ kun jɔlen don n'a sɔrɔ ko tajitala minnu taara k'u bɛna segin hɛrɛ la kɛnɛ in kɛra maa minnu ɲɛna olu ko tiɲɛ na ko min ye armée ye baara a bɛ ka ɲɛ a bolo o hukumu kelen fana kɔnɔna na Yangaso mara la dugu min bɛ n'o ye Jeli ye ani Jaramana armée ye wulikajɔ belebeleba kɛ Falaye sabula Bamancɔre ni ka wale kɛbaw kun taalen don kɔkɔ ye yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ sango an y'a kuma fɔ k'a jira k'a fɔ min ye Yangaso marabolo la Jeli ni Jaramanakaw fɛ yen Bamancɔre kɛbaw kun ye kalansow bɛɛ lajɛlen datugu dugudenw kɔni nisɔndiyalenba don tile fila in na u yɛrɛ bolo ni Ala sɔnna ma u tɛna taa fiyewu min ye Yangaso fana ye n'u ma don o kɔnɔna na armée kɔni bɛ o baarabolo ninnu fɛ Falaye baaraw ka se ka olu sigi sen kan hukumu kelen kɔnɔna na baro kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka kununko min ye armée ye ale ye wulikajɔ kɛ kari nin kalo in tile 15 bamananmaw de ale ni Ina Datafankaw olu fɛ Douentza marabolo kɔnɔna na wulikajɔ in y'a to Bamancɔre ni ka wale kɛba maa 10 u y'olu fa min ye baro kɛlɛtigi sa ko ka bɛɛ lajɛlen hakili latigɛ sɔrɔdasiw b'u ka wulikajɔ la maaw n'u bolominɛw lakanali o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na don o don k'o sabati
an sɔngo kaw y'a yira na ko kunungo nɛgɛ kaɲɛ 7 waati falai bamanci jagulu dɔw kun nana kana k'u bɛ bi an sɔngo kan kɔnɔna kan min ye armée ye ale kɔni m'olu sini ni to wulikajɔ in a bɛɛ lajɛlen daminɛna nɛgɛ kaɲɛ 7 ka taa se nɛgɛ kaɲɛ 8 ma sɔrɔdasiw yɛrɛ tun bɛ dara wulila a fa bɛɛ lajɛlen na basigi o nana kosɛbɛ min ye dugudenw hakilila tigɛlen don u bɛ se k'u ka baara kɛ nin waati in na min ye an sɔngo a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an ka dɔnkilidala n'o ye ganadugukaw ka sorofe kɔnɔ ye fala ye mariamu sidibe n'an b'a fɔ mamu sidibe ale kun y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa kolokanikaw fɛ yen kolokani ɲɛnajɛ jumɛn tun bɛ yen o ye bamaramu bagayogo ale ye jɔnjɔn min sɔrɔ lɔndurukaw fɛ yen o ɲɛnajɛ tun bɛ yen ka t'o yira kolokani na maramu tɔgɔ 2 olu tun bɛ k'o su ɲɛnamayali baara min kɛ o baalen mamu sidibe ko ale b'i kɔsegin bamako a yɛrɛ ka fɔla u ko a bɛ se ka segin fala ye ja maa minnu tun bɛ yen olu tun bɛ k'ale bɛlɛn sanu ni fɛn minnu tun b'a kan na ye u tun bɛ k'olu de ɲini u nana jan da a ɲɛ a bolo minɛnw a n'a ka fɔlikɛlaw k'olu bɛɛ lajɛlen da u disi kan k'u mɔmɔ nka kunungo nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ale yɛrɛ sera ka bamakɔ kɔnɔna sɔrɔ o nɔgɔnin fɛ minisiri mamu dafe n'ale ye seko ni dɔnko minisiri ye ale fana y'a yira sa ko min ye mamu sidibe ye ko ka bɔ kolokanikaw fɛ yen ka na bamakɔ k'a tun ye gɛlɛya sɔrɔ ko nka k'ala barika la ko a jasiran bonyana n'a masiba ye gusubala ganadugu masamuso fala ye ko a bɛ ko a ka kɛnɛ ko tɔɔrɔ fosi tɛ a la minisiri mamu dafe ye maaw bila ka taga lajɛ a ka kɛnɛ n'a ka ko bɛ cogo min k'a hakili lasigi k'a yira ko jamana ɲɛmaaw bɛ ko in kalama k'u b'a kɔkɔrɔ bi u b'a kɔkɔrɔ sini a ka seko ni dɔnko baara a k'a kɛ a ka hakili latigɛ min ye jamanadenw ye u bɛ yen mamu sidibe n ye min f'i ɲɛna a kun taara ganadugu fɛnkaw fɛ yen kolokanikaw fɛ yen gusubala masamuso n'o o ye mariamu bagayogo ye ka t'o dɛmɛ a ka ɲɛnajɛ la kuma tɛ sunkalo setɔ do fala ye fɛɛrɛkɛnɛ laban olu sigilen don kuna sini ko min ye kalo in tile 14 ye sibiri tɛmɛnen joyilakaw olu ka préfet ale bɔra bamakɔ sa k'i kunda joyila ka fala ye k'a bɛ taa ka baara o daminɛ o la sa bamancɔlen jugawalekɛbaw joyila ale ni fana ni ɲɔgɔn cɛ u ye ale ta nɛgɛ kaɲɛ 11 waati armée ale wulila a nɔgɔnin fɛ ka nɔbɔli kɛ fo sisan halisa kɔni an ma kibaruya sɔrɔ fɔlɔ wa maa fana m'a fɔ fana maa minnu ye préfet minɛ maa ma kibaruya fɔ fɔlɔ sabula i b'a dɔn k'a fɔ n'u y'a kɛ u bɛ wuli ka jɔ kɛ nka min ye sɔrɔdasiw ye olu kɔni kɛlen don ka wuli ka jɔ sɛnsin a yɔrɔ in na nin waati in na yaasa min ye baara minnu bɛ yen olu bɛ se cogo min na ka to sen na dugudenw olu ma se k'u ka baara kɛ jatigɛ o kana kɛ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Wala ye DNCC maaw ko Bamakɔ kɔnɔna na laadala u bɛ wuli ka jɔ min kɛ ka lakɔlɔsili kɛ suguko ta na sira fɛ ale ni an ka Karayogoko ta na sira fɛ ko baara in bɛ sen na i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na sunkalo makɔnɔ kɔnɔna na fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko sɔngɔko ta fanfɛla la u ye lakɔlɔsili kɛ Bamakɔ sugu kɔnɔna na i n'a fɔ sango u ye baara kɛ cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw mago bɛ se fɛn minnu ma suntigɛ wagati la n'o ye Kangaliba ye ka taa se Dabileni Ɲamaku ale ni Ntomi ma min ye lemurukumuni k'u y'olu bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi sugu kɔnɔnaw la fala ye u ka taama y'a to sa kun fɔlɔ la u ka nimisiwasa sɔrɔ k'a fɔ ko minɛn minnu kɔni bɛ yen k'u tonnen don sugu kɔnɔna na bi min ye labɔli kɔni k'a bɛ se ka o kɛ min ye sɔngɔko ta nasira la sa u ko k'u ye majɛ dɔɔni ye majɛ mun bɛ tali kɛ malo tulu ale ni sukaro ani nɔnɔ ni farini mugu k'u y'olu la kɔlɔsi n'Ala sɔnna ma k'u ka maaw na kuma o la min ye nakɔlafɛnw ye fala ye ka taa daminɛ jaba la tomati supɔmɛ n'a tɔw fala ye pomme de terre ani ni k'ulu fana kɔni bɛ sugu kɔnɔna na bi kosɛbɛ
k'an bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi directeur n'o ye Gédéon Danbele ye a ko ni ala sɔnna ma min ye baara tɔ ye a bɛna to sen na jagokɛlaba minnu b'an fɛ yan n'olu bɛna ni sukaro ye ni entrepôt b'olu bolo marayɔrɔ belebelebaw b'u bolo k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ fana ka t'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ kunungo yɛrɛ u jiginna sugu kɔnɔ han u jiginna sugu kɔnɔ na kunungo ka to olu baaraw fana lajɛ k'olu lajɛ n'a sɔrɔ a ko bɛ cogo min fala an y'a fɔ maaw ɲɛna n ko min ye CNJ ye ale ni jani ka tɛmɛ ministère min bɛ sifinw ka ko kunna nka an bɛ kuma di sifinnakaw ma an ka marabolo kɔnɔna na Kayi tɛmɛnen kɔfɛ ale ni Kulukoro bi an bɛ Sikaso sifinw ka ɲɛmaa o ye Boubacar Ani ye ale ye min sɔrɔ ka fɔ an ye an ka jɛ ka o lamɛn. N'i ye Sikaso sifinnakaw ta u tɛ u bɔ Mali sifinnakaw la i n'a fɔ jateminɛ y'a yira bi sifinnakaw ka gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ o ye baara sira ye fɔlɔ baarako gɛlɛya bɛ yen ensuite o fana tɛmɛnen kɔfɛ gɛlɛya mun fana bɛ jamana kɔnɔ bi o dogolen tɛ maa si la surtout sifinnaka minnu bɛ togodaw la n'i ye olu ka sɔrɔ siraw nasiraw lajɛ i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛyaba de bɛ bi ka sababuya kɛ bingali wale mɔgɔw bɛ Sikaso bi yɛrɛ yɔrɔ caman minnu na donc o gɛlɛyaba de bɛ sifinnakaw kan an bɛ waati min na i n'a fɔ bi. Ayiwa a dun fɔra ko ka fasoden ɲumanya waleyaw fana kɛ olu baaraw senfɛ denmisɛnninakaw ani aw yɛrɛ ka tɔnjɛkulu ni Sikaso bolofara la aw sera ka mun sigi sen kan. Bon n'i ye a ta k'a lajɛ bi maliyɛn den bɛɛ kan ka se ka wuli k'i jɔ ka i seko yira i seko damayira yira faso jɔ la i n'a fɔ an ka ministère y'a ɲini Mali kɔnɔ bi cogoya min na pour que ka se ka fasoden ɲumanya hakilinaw ka se ka o inculquer pratiquement Mali sifin bɛɛ lajɛlen na donc an ka wulikajɔ ti dɔwɛrɛ ye ka se ka jeunes former au moins ka kalansenw d'u ma minnu b'a to u yɛrɛ ka se k'a dɔn fasoden ɲumanya ye mun ye fɔlɔ donc u ka se k'o dɔn ensuite ka se ka u fana kunnafoniya fasodenya la tagama sira minnu fana bɛ yen ka se ka o siraw fana yira u la misaliyala bi Sikaso an bɛ se ka o misaliya dɔ kɛ jumɛn ye Sikaso sifinw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka an référé i n'a fɔ Bamakɔ bi yɔrɔ caman bɛ ka wuli ka se k'u ka sigidaw layɛnɛmaya ni u yɛrɛ fangala baaraw ye cogo min na bon Sikaso bi o misaliya dɔ b'an fana bolo yan bi chaque week-end an bɛ bɔ ka taa quartier dɔ la pour que ka se ka o fasoden ɲumanya wale ninnu bila sen kan o sigida la cogoya minnu na. Welewelekan jumɛn b'e bolo yaasa halisa dɔ bɛ fara cɛsiri ka yiriwali ko ta nasira fɛ ani bilasiralikan na ka se denmisɛnninw ma kumakuncɛ kuma na. Ok an bɛ wele da toujours an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ n'i ko faso bi i ko anw sifinw i n'a fɔ an ka jamanakuntigi ye a fɔ cogoya min na ko ni ale échoué la c'est comme jeunesse de échoué la donc k'a ɲini Mali sifin bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso sifinnaka bɛɛ lajɛlen an bɛɛ ka wuli an ka an jɔ faso in ye an k'an jɔ Maliba in ye an ka an seko n'an damayira yira pour que au moins gɛlɛya mun bɛ jamana in kan gɛlɛya bɛ se ka wuli cogoya min na ani ka wele da an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parce que o gɛlɛyaba bɛ yen. N'an bɔra Sikaso fala ye an bɛ segin Bamakɔ an bɛ taa Ɲamakɔrɔ kuraninkaw juma tɛmɛnen ka dugu jɛ sibiri la nin kalo in tile 14 ko kɛra ye ko min ni a juguyara kosɛbɛ fala ye denmisɛnnin 3 o de fatura Marigolakaw fɛ yen waleya in nana cogo di maa si tɛ se k'a dɔn k'a fɔ min ye tasuma in ye a mɛnɛna du in kɔnɔna cogo min na nɛgɛ kanɲɛ 1 waati sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 1 a nana ye k'a fɔ sa musokɔrɔba dɔw de kɔni balila ka tasuma ye kulekanw k'olu mɛn so dɔ kɔnɔna na n'o ye maaw si so dɔ ye muso dɔ Marigolakaw fɛ yen ale n'a den 3 bɛɛ lajɛlen kun dalen don min ye tasuma in ye ale kɔni ye den ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen jeni den kelen bɛ yen o si bɛ san 1 na dɔ wɛrɛ bɛ yen o si bɛ san 3 la dɔ bɛ san 7 la olu kɔni bɛɛ lajɛlen tasuma ye olu jeni fala ye ba yɛrɛ tasuma ye ale fana sɛbɛkɔrɔ jeni nka nin waati in na ale jenina ale taara ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la
min bɛ golobana furakɛli baara kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko hôpital de dermatologie ale bɛ ka furakɛ olu o yɔrɔ la Jikɔrɔni ni Parakaw fɛ yen nin waati in na min ye Marikulakaw ye u ye denmisɛnnin tɔw ka janaja kɛ jumadon yɛrɛ min ye ɲɛmaw ye olu fana wulila ka s'u ma tasuma fala buji tun t'u ka so kɔnɔ o tun bɛ so min kɔnɔ kuran tun t'a kɔnɔ u ma sosofagalan mɛnɛ ko o de don maa si t'a dɔn tasuma in donna ye cogo min na nka ko in kɔni a bɛ sɛgɛsɛgɛliw bolo kan k'a yira maaw la sa ko halisa an ka hakili to an yɛrɛ la an ka sigidaw n'an ka sigiyɔrɔ n'an ka kow kɛcogow an k'u bɛɛ lajɛlen jateminɛ yaasa an bɛ se ka kisi cogo min na kibaruya hukumu kɔnɔna na fana jumadon fana fala ye Kanajigilakaw fɛ yen min ye sapeur pompiers ye olu fana taara tasuma dɔ faga station dɔ ale ni min ye car dɔ olu kɔni bɛɛ lajɛlen tasuma mɛnna n'olu la ɲɔgɔn fɛ wulikajɔ in y'a to sa min ye tasuma kɔni ale sera ka kunbɛn a y'a sɔrɔ tiɲɛni kɔni o kɛra ka ban n'an bɔra yen an bɛna Yirimajɔkaw fɛ yen Yirimajɔ polisiso o commissaire principal o ye Modibo Ka Jara an ka petipetinin don ale ye wulikajɔ kɛ kabini février kalo tile 7 ka siganama dɔ k'o minɛ maa kofɔlen namaratɔ dɔ fala ye karabumaa dɔ a b'a yɛrɛ kɛ maa min ye k'a sɔrɔ a t'o ye sefa wari miliyɔn 23 a y'o de bɔ maaw kun min ye Modibo Ka ye olu nana sɔmi kamalen na a yɛrɛ bugunatigɛ SS u b'a wele ko Papu si bɛ san 30 ɲɔgɔnko la a y'i yɛrɛ kɛ an ka jalatigiba ye jalatigi min fana don k'a bɛ service d'état la dɛ fala ye maa kofɔlen ale de bɛ yaala yɔrɔw la walima a mana denmisɛnninw ye a b'a fɔ olu ɲɛna UNPS tɛ wa ne b'i don yen koyi e kana nin 200 ye dɔrɔn ma nin olu bɛɛ ne ka mɔgɔw de o non anw de b'a affaire la sisan anw de ye sɔrɔdasiw de b'a affaire la sisan fala ye e b'o di dɔwɛrɛ mana a b'a fɔ ko douane de ka ko douane kɔni tɛ ne bɛ tɛ se ka maa don douane na ni 270 ye dɔw b'a fɔ k'olu b'a fɛ ka taa polisiya ni fɛn na fala ye ka nin wari bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa dɔw de nana nin ɲɛfɔ polisiw ɲɛna kamalen de ɲinina ka dɛsɛ ka ɲini ka dɛsɛ i b'a dɔn ko Modibo Ka brigade kɔnɔna na ye fala ye olu yɛrɛ n'olu yɛrɛ t'a dɔn ko polisiw yɛrɛ don olu de taara cɛ nɔfɛ sa k'a fɔ a ɲɛna ko i ɲɛ b'a la dɛ k'anw mɛnna dɛ anw ye polisi kɔnkuru kɔni ɲini fo k'an sɛgɛn ko nka n'i sera ka na an ka taa an bɛnkɛ fɛ yen ale kɔni wari labɛnnen don a bolo miliyɔn 3 b'a bolo a b'a sara an kelen miliyɔn 1 a ko ko e jɔ ko kuma ko tigɛlen don ale la ko ale de bɛ kow kunna sisan olu de ta ye affaire ye u ma cɛ ma don u kun fala ye a nana yɛrɛ sɔrɔ Modibo Ka commissariat kɔnɔna na bolicogo foyi t'a la ɲininkali ma kɛ o la sa min ye compole n'a ka brigade maaw ye fala ye ɲininkali busamisɛn n yɛrɛ bɛ to ka min f'i ɲɛna ɲininkali 30 min b'u bolo u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ kamalen ko a ko tiɲɛ don koyi ko min ye sefa wari miliyɔn 23 ni 100 k'a y'o sama ka bɔ ne ni ɲɔgɔn na o kun fala ye anw minnu ko sugu o sugu mana jɔ an bɛ t'o janjo la a y'o bɔ anw kun o la sa olu ye papier d'a kan ka taa n'a ye commune 6 tribunal la olu fana m'a bila ka sumana fala ye ŋanamu u ye mandat d'a kan ka taa n'a ye kasogonba la dugudenw k'an ka hakili to an yɛrɛ la fala ye k'an ka hakili to an yɛrɛ la disajatigi bɛɛ tɛ mori ye finidonna bɛɛ tɛ finitigi ye kumakan dumantigi ni vɛsi dumantigi bɛɛ tɛ sengola ye fala ye an ka hakili to an yɛrɛ la hali bi commissaire k'a b'a ka cɛdenw fo u ye wulikajɔ in kɛ sa min ye contrôleur général de police Yusu Kone polisi directeur ba ale ka yamaruya kɔnɔna na ka kɛ ni ministre Dawudu o kɛlen don ka laɲini minnu kɛ u fɛ nin waati in na Yirimajɔ polisiso maaw fana ko sa k'olu bɛna wulikajɔ ni cɛsiri kɛ hali bi ka dɔ fara u ka baaraw kan yaasa nin ko n'a ɲɔgɔnnaw bɛ se ka bali cogo min compole n'o ye Modibo Ka ye k'a b'a ɲini Yirimajɔ n'a lamini bɛɛ fɛ fala ye ani anw ka fanfɛla bɛɛ b'a bɛɛ lajɛlen walima maliden bɛɛ n'i ye sigana ko ye kana f'i bɛ kiiri tigɛ i yɛrɛ ye kana f'i b'i ta sara wuli ka se finitigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisiw de ka surun dugudenw na fɛɛrɛ ni dabali min bɛ sɔrɔ o baara tɔ ɲɛdɔn o bɛ olu la k'an b'u fo min ye compole Berthe ale ka fasiri don ka bɔ polisi direction générale ale kɔnɔna fala ye ka kɛ ni dɔgɔkun tɛmɛnen ye an y'a yira sa ko min ye commissaire min bɛ Kucalakaw fɛ fala ye ale tun ye maa 6 minɛ maa 6 minnu bɛ n'olu kɔni ka bingali barika bonyana sirabaw kan siraba minnu bɛ bɔ Kucala ka taa Sikaso Kucala ka taa se San u ye bingali minnu kɛ o sira kan ani Bamakɔ sira ni bila siraw maa 6 minnu minɛna u taara di juge lakaw ma fala ye
ala taro bi Mamadi Doumbouya ale tɛgɛ kɔnɔ Mamadou Tunkara tɛgɛ kɔnɔ ye ni ale ye juge ka maakɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la juge d'instruction do tribunal de grande instance la Kucalakaw fɛ yen Mamadi kelen k'u lamɛn ale m'a bila dagirinda la koyi a y'u bila ka taga min ye kasobon na k'u ka t'u hakili jagabɔ ye hali bi yan'u ka kiiri don cɛ n bɛ hakili lajigin ka dɔrɔn k'a fɔ ko Mamadi Tunkara fala ye ale min ye kun ye Touré procureur Touré o ka premier substitut kun do tribunal de grande instance kɔnɔna na commune naaninan na nin waati in na Mamadi Tunkara a bɛ Kucalakaw fɛ yen juge de doyen o don an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kɔkan kibaruyaw ye. Kɔkan kibaruyaw la an bɛ taa Burkina Faso kaw fɛ yen ko Burkina Faso juma tɛmɛnen ale ni Algérie y'u bolo don a sɛbɛnna sɛbɛn minnu bɛna na to sa baara damadɔ bɛna na kɛ Burkina ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye kuranko ta nasira ye taji ko ale ni dugujukɔrɔ nafa ko olu ta nasira ye baara in kuncɛyɔrɔ la sa min y'u ka maa mafalenw ye a kɛra Wagadugukaw fɛ olu pɔtɔkɔnɔ bila sɛbɛnna procureur min bɛ tribunal de grande instance kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya Dakarikaw fɛ yen ale ko ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli min n'o bɛna na taa tali kɛ waati gɛlɛma min kɛra Cheikh Anta Diop ale kalanso kɔnɔna Dakarikaw fɛ yen ntɛnɛn tɛmɛnen ni kalandenw ni finitigiw karila ɲɔgɔn na ko denmisɛnnin caman o joginna ko senfɛ kelen fatura min ye minɛnw caman tiɲɛna ko senfɛ ko ka o sɛgɛsɛgɛli boloda yaasa a ka se k'u ta n'u bila dɔn Kɔdiwarikaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ anw ye kibaruya minnu di k'a yira k'a fɔ maa min bɛ yen sa n'o ye Jeffrey Einstein ye ko ale kɔni ka sɛbɛnw kɔnɔna na sa min ye Nina Keita ye bi na n'ale ye directrice ye société de gestion pétrolière la Kɔdiwarikaw fɛ yen k'o tɔgɔ bɛ o sɛbɛn in na sɛbɛn in kɔni kuma cayara diɲɛmaa caman de tɔgɔ bɛ sɛbɛn in na kuma tɛ bi na sɛbɛn in bɛɛ lajɛlen ale kɔni bɛ Américains ka tribunal tigilamɔgɔw bolo waati ni u bɛ kɔgɔ furan ka bɔ dɔw la k'olu bila bɔlɔlɔ sanfɛ a ko kɔni kɛlen don kamanagan ye bi kosɛbɛ sabula maa kofɔlen in tɔgɔ jugu taama talen don ka d'a la ka kɛ ni Jeffrey Einstein ka ko ye ale kɔni yirala sa n'o ye Nina Keita ye ko ale n'o kɔni kun ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ waleya cɛjugu olu sira fɛ Nigeria gouvernement ale y'a yira sa k'a fɔ ko a dusumankannen don bi sabula ko maaw bɛ ka taa maa taw kɛ olu fɛ ka taa n'u ye kɛlɛdagaw la k'u b'a ɲini o maaw fɛ sa u k'a bila u kunna ni maa yir'o la Nigeria sariyaw na boli kan sabula min ye maaw ye ka taa maaw ta ka taa n'u ye maaw ka kɛlɛdagaw ni yɔrɔw la k'a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini Nigeria kɔni ko sa ko a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa nin waleya cɛjugu in bɛ se ka dabila cogo min na Paul Ferreri ni ale ye tubabu ka faransika dɔ ye san 70 ale yɛrɛ kɔni tun bɛ yɔrɔ sawulen olu kɔnɔna na Cadikaw fɛ yen ale su de taara ye juma tɛmɛnen k'a sɔrɔ pewu a kelen dalen don ten min ye maa kofɔlen ye sa u ka dugu bɛ n'o ye Kelta ye Gwelta ale ni Bashkel o kɔnɔna na ka taa min ye Cad yɛrɛ kɔrɔ yan fan fɛ a su de taara dalen taara ye k'a sɔrɔ a fari bɛɛ lajɛlen ji bannen don pewu u y'a ta sa o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na kuluma yɔrɔ don ka na ni a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Njamena ale yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira sa ko min ye tubabulakaw ye n'o ye faransikaw ye a ɲinina u fɛ sa ko u kana fure ale nɔfɛ maa kofɔlen k'a kun fɔra a ɲɛna a ka sigiyɔrɔ kelen a kana bɔ a yɛrɛ kelen na fiyewu nka a ma sɔn fiyewu a bɔra a kelen ka taa o de la sa kɔni a kɔni fatulen a su o de nana ye Mozambique ale bɛ ka dɛmɛ bi min ye Israelikaw ka nata maaw fɛ minnu bɛ jamanadenw dɛmɛ n'u bɛ degun kɔnɔna na ni furaw caman ye sabula Mozambique sanji ale ye tiɲɛni de kɛ yen ka sahara barika bonyana kosɛbɛ maa 800 o de bɛ bi minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila min ye maa 100 ɲɔgɔnna ye degun donna olu kun yaasa ka se ka olu dɛmɛ furako ta nasira fɛ nata maaw ka bɔ Israel olu bɛ k'olu dɛmɛ Chine ale y'a yira sa ko min ye Kanadakaw ni Anglais ye k'olu kɔni bɛ se ka don Chinekaw fɛ yen k'a daminɛ sini na k'a sɔrɔ min ye ɲɛmaw olu kɔni tɛna visa ko gɛlɛya don olu jamanadenw ka ko la wa min ye Chine ɲɛmaw ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko ni jamana fila kɔni nana u fɛ yen kɔsa in na u ye sigi ka fɔ kɛ ka bɛn ko la Chinois kelenw y'a yira sa ko mɛkalo tile fɔlɔ douane sara ko bɛna bin jamana 35 farafinna kɔnɔna na mun bɛ taa minɛn ta u fɛ yen ko bɛna douane bɔ a la fo n'a kɛra Eswatini ye sabula Eswatini ale kelen pe dɔrɔn de kɛlen ka Taiwan lakodɔn farafinna jamanaw la Xi Jinping ye nin kuma in fɔ min ye ka se ka farafinna ale ni Chine gɛrɛ ɲɔgɔn na n'o y'a sɔrɔ Chine kɔni b'a ka douane saraw bi fala ye ko o ka di an na k'an ka k'an yɛrɛ ɲininka fana ko yɛlɛma an dulonnen tɛna to Chine na wa a fila de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ o min ye General Abdurahmane Chani ye ale bɛ nin waati na min ye a tɔgɔ di Algérikaw fɛ yen tile fila taama don baara in daminɛna kunungo
a selen a kunbɛra président Tebun fɛ min ye baaraw bɛɛ lajɛlen kan ka tali kɛ jamana fila in ka taabolo di ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na baaraya ni sinjiya nka min ye bolofara caman ye o bɛ ko in na sabula minisiri 11 o de bɛ a nɔfɛ taama in na a kan ka kuncɛ bi ni sɛbɛnw ye sɛbɛn minnu kan ka danganamaya bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la communiqué final o fana kan ka kɛ a ko la jamana filaw olu ni ɲɔgɔn cɛ an sera ka min sɔrɔ bi kibaruyaw la ka da aw tulo kan o de ye nin ye Falaye Keyita tun bɛ ani ne yɛrɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ